Allo Dauda an tulo b'i la an balimaw an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin ye basketball Yakuba i tulo bɛ n na Dauda allo Dauda i tulo bɛ n na allo Dauda i tulo bɛ n na Hello? We have a problem. We have a problem. Yeah, they cannot put me on the air. I don't know what's going on. Ball decline. I don't know what's going on, bro. Allô, Firmé. Allô? Ouais, Firmé, ça va? Oui? Mais, Firmé, ne fais pas... Firmé, tu m'entends? Allô, Firmé? Allô, Firmé, attends. Yeah. Firmé, attends, je suis pas prêt d'abord, je dois mettre mes écouteurs. Je dois changer. Yes. Okay, I have to change my headphones because my headphone was on the phone on the computer. I have to move it to the phone now. Okay, hold on. Hello? Yeah, I can hear you now. Okay. Hello? Hello, Dauda, you coming now? I'm BAL Kigali ano for l'Amérique basketball African League coverage kan ambe Kigali Rwanda ambe wakati mna sasa Dauda Stade Malien chedon ni Cape Town chedon konde ga nyogo ube kula ben kuna match dam ne sans atina me ama ula ko dunia ka foko stade ni Cape Town na nyogo so sans petit pour gagner on a che on a beau no Rwanda Kigali Energy Group ni Ali de Egypte na nyogo so Dauda o match flade bi match an ko na ya bala anyabi stade chedona
anya bala ka foko sali kunu ande mo na sega do bi a fale no sigurity amu batum na sangon bi Kigali Dauda ekubu kon bebi anno anye activité chaman ke nuwi anno antaru ga press conference la basketball Africa League président Amadou Gallo Fali chaman la si kene kono pour Africa League mega na laban chugum na amu batum na comme ça Dauda mbala ba fara ka fana ka foko stade chedon koni we balna de ke mo chaman na ni tournoi na ani uga capitaine ni ko so duma fin d'année attaqué pour na sara nyemo première attaque ka fara tauka am se ka ta tunane sara la Dauda ama ye ka fo ko tunane sara la au lieu de premier folo siro folo ma soro ka AS Douane qualifiera ka bo sara conference la nasra ndil conference la ama ye ka fo ko Petro de Luanda ale de jamana duru victoire duru ke ka match duru be konnana lolu borano Al Ali no Egypte morana mu fils sanulu o Mozambique ka fara Cape Town Tiger ka fara ko na de pora che kon ko fa de plan no na no so ka fara Kigali ko jamne ni na na ma artikalo me kalo je man do la ani entraîneur parce que Dauda nyabala ansele yanno radi chaman de beno se na tawa entraînement na ni ima ya parao alita milita ka do ima se ka beno be ubal jetemno ni organisateur ni ba media koye anu ko pale téléphone te ani captain duma mana na lere ka ko ni doye asita ko ci ako kale afa ci ko na ta na madame ne ko arrêter ni ko de pronostic quoi utena pa fonna na no dumuru ta entraînement na bo ira nyabala usubele no anya bulo buka resope sa jor mundu an ira ka ko sara konna la ko farle no ga jor mana ke ku mana ga ci ko uti stranga ka mo marqué uti stranga fo ke donc o de ba ira ka fo Dauda tournoi ko ni abe ci ko na bi absaka ga stade na STPZ balla chama so kene ko na la balla chama ke e ko la kene ko na la Vas-y. Ya, Malien supporter umulumbi anoko ni ango ni ama mko kolonera ko kule le maga jini konna la je Dauda ame wakati mna sanes kileno taballa mega jini konna la je ministre Stade Malien supporter la flo mais absaka ko bistral la kana comme match sina damne stansa on nyabala ka fo chedon gon mu réchauffer 600 nyabala Mamadou Makan Tamanja Konate Ibrahim Diallo Soumaïla Sissouma Aliou Diarra Suleiman Berté Ruben Tignelou John Wilkin and Gregory Foster ka fara coach Kabaka Abdraman Suleiman Maïga no Jumaye and Boubacar Kanouté lu debe kene ko ano Dauda nantara côté la captain tala Zaire Wade no to form go play with one way the red dingue ama lere kene ko folo mais one way dingue bula ka fara event dana pamu ka fara Michael Jinjeka ka fara Samuso Medmemu ka fara Leboso Celebe ka fara Leboang Mokoken and Dylan Wilbred ka fara Ugozinati Sibanoi e ka fara Barbie Musongela Samekelo Selo Lian Riet Peter Prinslow, Marvin Smith, ou nous avons dit que Karamogo et Rachid Azari, ou assistant de coach Flosh Gwewa, Kafra Vincent Tunjaka. Là, on nous a dit que ça a été un peu de